teli a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔ law lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Mali kirisom ka baara ɲɛsinen do sariya sɔsɔwalew kɛlɛli ma bɔlɔlɔ sira sanfɛla la ale ni kunnafonidi sariya kɔlɔsili soba haki ko olu tun ye wele bila kunnafonidilaw ma walasa ka hakili falifali kɛ kunnafonidi sariyaw olu kan Mamadu Jalo ale bɛna ɲɛfɔli caman kɛ an ye o ko kan ni kunnafoniya ninnu senfɛ ko Mali ye jɔyɔrɔ galen sɔrɔ soldasiya bunakun ka UEMOA jamanaw olu ka Ameriki jamana ale cakɛda min bɛ wele ko Global Firepower ko ale ka san 2026 jaabiw ye o de yira fasodenw ye u ka hakilina di a ko ka an bɛna mun yira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw nin de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye février kalo tile 6 san 2026 an bɛna mun walawala ye nin sisanda in na o kama an b'a fɔ k'aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la tele min kɛlen ka paraɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na walasa ka sariya sɔsɔwalew olu kɛlɛ bɔlɔlɔsira sanfɛla la cakɛda min ka baara ɲɛsinen do tanamakow kɛlɛli la bɔlɔlɔ sanfɛla la ale ni kunnafonidi sariya soba olu tun ye wulikajɔw boloda ka se ka hakili falifalenw kɛ u ni kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ne wulikajɔ in ko a kun ye de cogo min na sariya sɔsɔ min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la ka se ka olu bali ka faamuyali caman sɔrɔ nin ko ka Mamadu Jalo ale kun ye wulikajɔw kɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ kunnafoni diko ɲuman ani ka kunnafoni di ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariyaw sɔsɔli ye o ye hakilina ye min taara ni ɲɔgɔnnajɛ in senfɛ min baaraw sigira sen kan autorité de communication ale ni pôle de cybercriminalité fo ka taa se kunnafonidilaw olu ka kulubaw ma m'a fɔ ka sinjan kan ni mɔgɔ bɛ baara la ni y'u ka gɛlɛya fɔ i tɛ se k'i ɲɛ tugun a kan surtout i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don donc kuma bakurunma ye nin de ye alors sigikafɔ kɔnɔna na n b'a dɔn ni procureur nana bɛɛ lajɛlen n'i fɛlan fɔ bɛn bɛna kɛ fɛn o fɛn kan nous on est preneur an t'a fɔ k'a fɔ diyagoya a ka kɛ tan an kɔni nana degun b'aw kan n'aw ye kunnafonidilaw ye an ka baara dɔ fana ye k'a ɲini ka degun bɔ aw kan donc ni fura sɔrɔla la a bɛ bɛn anw ma kunnafonidilaw ka ɲɛma n'o ye Banjugu Dante ale y'a yira k'a fɔ fɛn min ye kunnafonidilaw kɔni u bɔra ka caya ka se ka nin hakilina ye ni ka kɔkɔrɔma don nka a ye damakasi kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen minnu ma minnu bɛ sariyako kunna haki ye hakilila sɔrɔ ka kunnafonidi so tɔnɲɛmɔgɔw wele ka procureur fana wele walasa an kana sigi ka hakili jagabɔ kɛ an ka baaraw taabolo kan sabu Mali jamana kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ sariya saba de b'a ka kunnafonidilaw ka ko ɲɛnabɔ ka sɔrɔ waati surunna an kɔrɔ kunnafonidilaw sariya kɛrɛnkɛrɛnnen de taara u tɔgɔ la n'a bɛ fɔ ko la loi 2046 o de tun bɛ an ka kow ɲɛnabɔ a kɛnɛ kɔnɔna la kunnafonidilaw minnu bɛ yen nɔ olu y'a yira k'a fɔ u ye nimisi wasa sɔrɔ ka d'a kan u ye ɲininkaliw tɛnku nin cakɛda kofɔlen minnu sigilen don aki ale ni pôle de cybercriminalité kan walasa u bɛ se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ sariya kisɛw la miiriya ɲuman don parce que an y'a kɔlɔsi k'a fɔ kunnafonidilaw
a fɔra ko liberté b'an bolo a fɔra fana juge fana ka liberté b'u bolo nka an y'a ye k'a fɔ an ka liberté a tununnen don u ta kɔnɔ k'a sabu kɛ fɛn o fɛn bɛ kan ka jate anw ye o bɛɛ lajɛlen dɛnnen don kɛrɛfɛ. Nin tile kelen sigiga kuma a kɔni nafa bonyana kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ donna nataw la u bɛna de baarabolow caya ka taa nin sira ninnu fɛ cogo min na kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati kunnafonidilaw ani aki fo ka taa se pôle de cybercriminalité maaw ma walasa kunnafonidi a bɛ se ka kɛ sariya kɔnɔ ani fɛnɛ kunnafonidilaw u bɛ se ka lakana u ka baaraw hukumu kɔnɔna la. kunnafoni nasira wɛrɛ la soldasiya bunakun kan ko mali sugandira ka kɛ jɔyɔrɔ gale n'a bɛ fɔ ma ko première puissance militaire UEMOA ale gun ka taa fara min ye CEDEAO ye ko jɔyɔrɔ filanan o bɛ mali bolo Nizeriya jamana tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen min ye cakɛda min n'a bɛ l'Amérique jamana kan ni ale ka baara ɲɛsinnen don ka se ka soldasiya kɔni ale jateminɛ jamana mun kɔni fanga ka bon kosɛbɛ soldasiya bunakun kan ka se ka o sugandi ko o de nin baara ninnu kɛ anw ka ɲininikɛlaw olu ye fasoden dɔw ka hakilina ta a ko la u ye minnu sɔrɔ an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. L'Amérique jamana cakɛda min bɛ ɲɔgɔndanw sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ soldasiya bunakun kan ni o ye global firepower ye ko ale a ka san 2026 jaabiw bɔ o bɛ kɛ sababu ye faso Mali ko ale ka jɔyɔrɔ gali ta UEMOA hukumu kɔnɔna na wa jɔyɔrɔ filanan ko o bɛ Mali bolo CEDEAO ale jamanaw kɔnɔna na. Gɛlɛya min dara an kan o de y'an se nin ma minɛn kun t'an bolo foyi kun t'an bolo mais gɛlɛya nin sababu y'a kɛ an ye minɛn sɔrɔ an yɛrɛ ye an sera k'an ka yɔrɔw minɛ. Ne arme kun ma san ka denmisɛnninw engagé kɔri la rébellion a tun bɛ fɔla cogoya min na sisan b'a sɔrɔ rebelliw bɛ Mali la finalement malien b'a fɛ ka bɔ kɔnɔtɛ waratɛya la quoi ka kɛ malien yɛrɛ o de kama bibi na Mali tɔgɔ bɛ fan bɛɛ. Ni fasoden mun ni an ye an ka ɲininkali galama tɛngu la olu ye a jira k'a fɔ ko nin ye kunkɔrɔtakoba de ye olu bolo ka ɲɛsin u ka armée ma ka sababu kɛ jamana kɔni ye musaka caman don l'armée labɛnni kow la. An ka tenitigiw an b'u fo k'u waliman dɔn n'i y'a y'an Bamakɔ bi an bɛ k'an da ka sunɔgɔ n'o tɛ degun bɛ région na mais bi ninnu ka sécurité de b'an kan Bamakɔ yan n ko bana in mɔnɛ donna ni musoya n'o ne tun bɛ tenni ta k'an ka faso kuma bɔ. Ne yɛrɛ Mopti ka ye yanni bi ka se gɛlɛya min tun b'an ka armée kan yɛrɛ b'a dɔn an tun ma se ka se Kidali la an ma se ka se Anefis an ma se ka se Agɛlɔ i tɛ se ka dugu kelen ta Mali la bi ko terroriste bɛ se ka taa dugu min minɛ heure fila k'u t'a bila. Tiɲɛ don Mali kɔni kɛlen don ka jɔyɔrɔ gali sɔrɔ bi nka laɲini ye min ye o de ye Mali ka se ka o jɔyɔrɔ galiya ye o fɛnɛ sɛbɛntiya terrain kɔni ka lakana ale ɲinini sira kan ka ɲɛsin fasodenw ma. K'a fɔ n donna surasiya la ko baara tɛ yen o ka bɔ a la information ka di sunɔgɔw ka ye ka to yen relève ka kɛ u kɛcogo la surasiw ka téléphone to yen u ka vérification kɛ. Anw bɛ sigida la arme b'an fɛnɛ bolo an bɛ se ka information sɔrɔ an k'u aviser on lutte pour ce pays mɔgɔ si tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na Mali ta k'an sigilen to yan. Jamanaden caman kɔni kunkɔrɔtalen do bi wa u nisɔndiyalen do kosɛbɛ ka sababu kɛ jɔyɔrɔ min bɛ armée bolo ni o ye jamanaden a n'a bololaminɛ lakanani ye ko o baara kɔni o ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka hamina ye wa laɲini ye min ye nin waati na hali bi ko dɔ ka fara wulikajɔw ka cogo min na Mali a bɛ kɛlɛ min na ni o ye jatigɛwale kɛlɛw ye olu ka se ka sigi sen kan. Ni ne bɛ taa ni an ye min ye kɛnɛya ale bunakun ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ bonbana ni nanzarakan na a bɛ wele ko cancer ko ale furakɛli bɛ wagati jan wulikajɔ o de ko fɔ ka sababu kɛ k'a daminɛ bana sɛgɛsɛgɛli la ka taa se a furakɛliw ma ale kɔni bɛ tɛmɛ sira caman de fɛ ka se ka faamuyali caman sɔrɔ anw ka ɲininikɛla Umaru Sisogo ale ye wulikajɔw kɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Bonbana ye bana ye san o san min bɛ kɛ maa caman sate ye san 2022 kɔnɔna na bonbana kɛra maa 9,900,000 bɔɲɔgɔnkɔ sate ye OMS ka jatew la o san kelen in na bana in yera maa caman na Bamako ani Kati. N'i ko bon mɔgɔ hakili bɛ taa fɛn dɔ la a b'i ko mɔgɔ dɔ b'i kɔ mɔgɔ dɔ y'i bɔ ayi an ka jate dɔgɔtɔrɔ jate t'o ye dɛ an ka jate kuru dɔ de bɛ falen kuru mun ye kuru jugu ye mun bɛ bɔ a falen yɔrɔ la ka taa yɛrɛ sɔrɔ farikolo yɔrɔ wɛrɛ la a bɛ yɛrɛkɛ farikolo kɔnɔ an b'a fɔ o de ma ko kuru jugu bamanankan na wa tubabukan na a bɛ fɔ ko cancer musow fɛ yen mun cancer mun ka ca n'a bɛɛ ye a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ o ye sin ye kuru jugu min bɛ falen sin na o ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ kan
n'o bɔra mun bɛ da o kan o ye wolonugu dawolo kurujugu ye sabanan o ye furu ye donc o saba de ka ca musow fɛ yen Mali la an fɛ yan n'i y'a daminɛ n'i y'a ta cɛw fɛ yen furu o de fɔlɔ ye n'i ye a filanan ni k'i b'a ta biyɛn bɛ yen fogofogo bɛ yen ani prostate o ye cɛya ye donc o 4 de ka ca ka tɛmɛ cancer bɛɛ kan cɛw fɛ yen. Tuma o tuma ni sɔmi kɛra bana in na kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ jolitaw b'o la ani radiographiw ka fara biopsie kan ale min nafa ka bon n'a bɛɛ ye. Généralement banabaatɔ yɛrɛ de bɛna ko soit y'a bɛ n dimi ou bien n bolo magara kuru la ou bien a yɔrɔ fununen don ni banabaatɔ nana n'o kibaruyaw ye an b'a lajɛ n'an y'a lajɛ dɔgɔtɔrɔ lajɛliw bɛ kɛ arajow bɛ se ka kɛ échow bɛ kɛ n'an ye nin bɛɛ kɛ an b'a jateminɛ a bɛ biyɛn de kan wa a bɛ fogofogo de kan wa a bɛ furu de kan wa a bɛ sin de kan wa a bɛ wolonugu dawolo de kan n'an sera k'o yɔrɔ dɔn cɔyi an bɛ dɔɔnin tigɛ o kuru la an b'a fɔ mun ma ko biopsie tubabukan na n'o biopsie kɛra o de bɛ bila butelinin kɔnɔ ka ji dɔɔnin fara kan ka papier da o kan a bɛ taa n'o ye analyse kɛyɔrɔ la an b'a fɔ mun ma kuru sɛgɛsɛgɛlikɛlaw anatomopathologie. Banakisɛ ninnu n'u lakodɔnna dɔgɔtɔrɔ jolenw fɛ u bɛ bila ka taga anapath la n'o ye laboratoire ba ye banaw ɲɛɲinini kama yenɔ de a bɛ lajɛ ni bon don walima ni bon tɛ subahana mansi bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ninnu bolo yalasa ka se ka nin baara ninnu kɛ ka ɲɛ. An ka baara in sinsinnen don sɛgɛsɛgɛli kan an ka sɛgɛsɛgɛli bɛ boli fɛn dɔw kan n'a bɛ f'o ma ko cellule n'i ye cellule jateminɛ bamanankan na peut-être an bɛ se k'a fɔ soden olu soden fitininw de bɛ caman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ farikolo ye donc an ka sɛgɛsɛgɛli bɛ taa ka taa lajɛ yala baasi bɛ a la wa baasi bɛ yen wa ni baasi bɛ yen nɔ baasi sugu jumɛn don donc an bɛ olu caman de fara ɲɔgɔn kan fo ka taa a fɔ a bana nin bana suguya in de bɛ a tigi la. San o san Mali jamana bɛ miliyɔn caman don bonbana kɛlɛli dafɛ cancer bana kɛlɛli ye ko kuntagalajan ye o de la a ka kan waleya minnu bɛ se ka na ni bana in ye an k'an mabɔ olu la. An balimaw i n'a fɔ aw y'a faamuya cogo min na nin de bɛ taa ni an ye jamana ale kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye munumunu salo kɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jigin an ɲɛmaadaw fɛ. Nigeria jamana kɔnɔna la l'Amérique jamana y'a yira k'a fɔ u bɛna ale kɛlɛcɛ dɔw bila ka taa yen nɔ walasa ka se ka lakana sabati ani fɛnɛ ka dankari kɛ banbanciya wale min bɛ ka kɛ Nigeria jamana kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ni laɲini bɛ tali kɛ Bola Tinubu ale ka tagali dɔ la san 2025 wagatiw l'Amérique jamana kɔnɔna la walasa ka se ka fɛn min ye laɲini mun kɛra Donald Trump fɛ ka se ka jamana ale nafasɔrɔ siraw lakana ani fɛnɛ fɛn min ye dinɛma minnu bɛ yen nɔ k'olu lakana ka bɔ banbanciya walew ma ni hakilina in ale bɛ don o hukumu kɔnɔna la. Rwandakaw fɛ yen nɔ Paul Kagame a ka lasiri dɔ kɔnɔ a y'a ka dusumakasi yira ka ɲɛsin l'Amérique jamana ma min kɔni kɛlen don ka bagabagalikan ta n'o ye ɲangili ye ka ɲɛsin a ka jamana ma ni a ma i sen bɔ M23 maaw olu senna RDC Congo jamana kɔnɔna la. Hukumu kɔnɔ Paul Kagame a y'a yira k'a fɔ ale kɔni tini sen bɔ fɛn min ye Congo jamana ale marakow la ka d'a kan fɛn min ye olu jɔyɔrɔ ka bon bɛn ani keleya sabatili la Congo jamana o kɔnɔna la ka sababu kɛ u bɛ ka waleya mun ta ka M23 maaw ni k'olu kɔkɔrɔma don hali n'o y'a sɔrɔ diɲɛ jamana maa caman kɛlen don ni k'o waleya ninnu ni k'a kɔn. Maroku jamana kɔnɔna la dugu min bɛ tali kɛ Sar El Kebir la jiwalankataba kɛra o kɔnɔna la o dugu kofɔlen ani Tanger cɛ ye kilomɛtiri 100 bɔɲɔgɔnko ye min kɛra sababu ye ka maa 100 ani maa 10 ni k'olu bɔ u sigiyɔrɔ la. Hukumu kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye nin jiwalankata in ye olu kana se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔba kɛ. An mana dɔnniya k'a fɔ wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw Maroku jamana kɔnɔ o kɛlen don ka jiwalankata caya hali n'o y'a sɔrɔ ni jamana kofɔlen a bɛ san 4 bɔ jakungo o kun bɛ a kɔnɔna la. Emirat Arab Unis olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Gaza jamana ma walasa fɛn min ye maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kɛlɛjugu kɔnɔna la u bɛ se ka u magoɲafɛn dɔw sɔrɔ. O dɛmɛ kofɔlen a donna Egypte fɛ dugu min bɛ yen nɔ Sinai o marabolo la. Nka ɲan'o cɛ fɛn min bɛ tali kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw la u y'a yira k'a fɔ
Israel ka mugujugu kɛra sababu ye ka maa 24 ni k'olu bɔnɛ u ni na Gaza dugu kɔnɔna la ani fɛnɛ wulikajɔ minnu talen don ni ka Gaza dugu ni ka tigɛ ka bɔ diɲɛ fan tɔw la o bɛ ka dɛmɛ seli gɛlɛya Gaza ale jamana kɔnɔna la ni dɛmɛ in kɔni a kɔni kunbɛra ni kunbɛcogo ɲuman ye ka da kan a bɛna ale nɔgɔya don fɛn min ye maa minnu bɛ Gaza ale jamana kɔnɔna la. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili ka se ka aw kunnafoniya ka ɲinaw fɛ a ka to a ka tele mandi sanfɛ wasa b'aw ye jabarani ko la aw k'an bɛɛ dɛnɛ. A cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima Telima wa daka di tro Sojo na la fiera Pentiri ke la fiera Ibe om nana ni here Mali ho severa Andu intérieur Andu extérieur Songo dama teme diado Ani si mankol Apara no kanyine Abe jateli ala Abika so nuguya Songo dama teme dia Bara no kanyi ibi umbara no kanyi Sogo no tani kene mata Abara no kanyi Ibi ibi ibi